danfaraba de bɛ ɲina san 2023 selincini labɛnw ani san tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ mun kelen pewu de ye a kɔni ma kɛ ɲɛ o ɲɛma an ka dɔn k'a fɔ ɲinata a sɛbɛkɔrɔ nɔgɔyalen don Yuwaru Homolo de dugutigi tɔgɔ la Barema Sori Cawo seli bi fɔ de ko parili ɲumanw yaya labɛn ɲumanw mais parili ni labɛn minnu bɛ kɛ seli ɲɛkɔrɔla la n'a fɔra ko e t'i yɛrɛ sagoya la e tɛ se k'i don fini ɲuman don i sago la e tɛ se ka samara ɲuman don i sago la e tɛ se k'i kunkolo digi i sago la e tɛ se k'i kunkolo kɔfɛ i sago la n'o ye denmisɛnya kunda ye donc yɔrɔ o kɔni an b'a fɔ ko insécurité de nɔ don sugu kɔnɔna senkɔrɔla sumayalen don kosɛbɛ sanni feere nasira la an masala ale ye cakɛla Yuwaru sigida ɲɛmɔgɔyaso la sigida ɲɛmaa tɔgɔ la commerçant ye taara o ye sali caman kɛ finiw samaraw olu bɛɛ sanna donc an ka burusi kɔnɔ mɔgɔw tɛ ka se ka na u ravitailler o fɛn ninnu parce que hali n'u y'a san i y'a fɔ cogo min na hali n'u y'a san n'u taara dɔɔni c'est un problème. Lakanabaliya bɛ Yuwaru mara fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fana bɔra Yuwaru dugu kɔnɔna kelen pewu la Amadu Sidi Diko ale ye jagokɛla ye n'a bɔra Yuwaru yan i y'a faamuya yɔrɔ si tɛ fonctionner yɛrɛ n'a Yuwaru tɛ est-ce que i y'a faamu denmisɛnnin hali ni fɛn ka d'u ye yɛrɛ u tɛ se ka kɛ tant que Yuwaru tɛ i y'a faamu bon Yuwaru denmisɛnnin ninnu fana n'a y'a jateminɛ baara yɛrɛ tɛ parce que an ka baara kɔnɔna la fo an ka sortir de kɛ pour que an ka wari sɔrɔ i y'a faamu donc an fermelen en tout cas ça va pas. Kungilan bɛ seli labɛnw na min ye kungilannaw ye olu fana kelen don k'u ta sɔrɔ nin gɛlɛya in na Bamoyi Ayidara. Bon waatiw fana tɛ se ka kɛ kelen san dɔ fana bɛ yen i b'a sɔrɔ wari bɛ denmisɛnninw kunna wari bɛ musokɔrɔba ni cɛkɔrɔbaw kunna u bɛ wari di denmisɛnninw ma olu fɔlɔ kuma fɛ bon waatiw ka gɛlɛn waatiw tɛ kelen ye quoi. N'a dun ma ɲɛ k'a fɔ ko seli la ɲɛnɛmayali bɛ tali kɛ nisɔndiya ani labɛnw de kan an fɛ yan nɔ a bɛ kɛ tɔka diya ye ka sababuya kɛ lakanabaliya ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru Gurudo Bokum ka laseli don